Aw bisimila Maliba TV 1 jabaranin kani aw ka kunnafoni sentelima wati sele Gulmasi tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma be jamana kɔnɔdenw ladɔniya ko AES jamana lakanani baara dɔ kɔnɔna na sibiri janvier kalo tile 17 san 2026 AES sanfɛ pankuru ye susuruwaliya ta ka ɲɛsin jatigɛwalikɛla kuluw ma wula fɛ Tasubarat kungoyɔrɔ la ni kilomɛtiri 19 be ani Akbar worodugu tilebi cɛ Andre Bukani yɛrɛmana bolo kafo kɔnɔna na min senfɛ jatigɛwalikɛla caman bɔra baara la ani ka fara u ka bolomafɛnw kan. Gulmasi tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma be maaw hakili sigi ko faren walikɛla ɲininiw be senna yaasa k'u bɔ baara la AES gun kan. Mali Gulmasi tabaw ka san 65 seli labɛn kama min bolodala ka bɛn ni janvier kalo tile 20 san 2026 u ka répétition générale kɛra sibiri janvier kalo tile 17 san 2026 génie militaire mɔgɔw ka 34e régiment kɔnɔ min ye minɛna lakana ministre général Daoud Ali Mohamedine fɛ ani ka fara Gulmasi tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma général Umar Jara o fara ɲɔgɔnkan in sera k'a to u sera ka fɛn dɔw ladilan ni yɔrɔ dɔw kurumukari la lafiɲɛbɔw kama lajɛlikɛlaw ni faamaw ye. Ni hambore no hamta ko an kibariya kunnafoni na hamada mne Senegal ka sɛbɛya sɔrɔli kɔfɛ faranfina donnaci la n'o ye kani jamanakuntigi Basiru Jɔmayi Fayi ni marabajɛkulu ɲɛmɔgɔ Usmane Sonko farala jama kan ni k'u ka nisɔndiya jira Dakar bɛɛdaw la o senfɛ jamanakuntigi ye bi shome walasa Senegal jamanadenw bɛ se k'u ka ni sɛbɛya in tako filanan ɲɛnajɛ cogo min na ni ka laban ka tasibila kɛ teranga wɔɔrɔw ye n'o ye Liyɔnji teranga ye u ka sɛbɛya sɔrɔli la min bɛ bila tarikuw kɔnɔna na ani ko min ye jamana ka kelenya tamasiyɛn ye. An b'a kuncɛ Congo marabagaw dɛmɛbaga wazalido kɛlɛkɛcɛw donna kunu ho kari Uvira dugu kɔnɔ min bɛ RDC kɔrɔyan fan fɛ AFC M23 mamurutilu ka tagali kɔfɛ ni jamana kɔnɔdenw y'u bisimila ka ɲɛ nisɔndiya kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ u jɔrɔlen don ka sabu kɛ fariyanko ye minnu bɛ senna hali bi kunbɛnniw waati marifaci ni sonyaniwalew kofɔra Kivu Sud gouverneur ye wazalido kɛlɛkɛcɛw ka nali sɛbɛntiya ani k'a jira ko RDC Gulmasi tabagaw bɛna fara u kan yaasa ka lakana sabati o duguma ninnu kɔnɔna na k'a sɔrɔ M23 mamurutilu in bɛɛ ma taa yɔrɔ jan. Nin de bɛ dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.